tunkera chefo no kambe benga wale sebena Mali marabou wati wasro Ibrahim Boubacar Keita tumbe fangala ani kelebulu munumbe Kerangarani yana minu tumbe nu ko dama faso tige ka duma na tunkerani Fransi marabajugu ka janfaye ka sabu ke nyesoro baliyaye unana so ni Mali marabau ku buluno blake sebena ubambanchi kelebulu koro di coordination des mouvements de l'Azawadi nuno ye kunafoni la sila wele akera kunungu karibu makoya hali na ya soro kafuku muguchi jombe nuno ni Mali marabau ni nyonche uyera udama ni nyonche sabu minungu ku dama faso tige ka duma no bi tige ka bo Mali la ko ke ulu faso ye na tumi fuma ko na be fuma ko Azawad uyero kile na mogo be ulu fana ya jira ka fon unde ulu tate udama faso tige wa utina sigire ku bulo flat dalento senka ulu bi marfata ku ka sigiro kumabo ku ka sigiro mo usigimbe yoro Mali dugulo yoro mi ku mo fana kumabo ulu ni Mali marabo de bulu no blake chefoni kamena ga kabli bulu no blake rala fukasi ni watima eko nyesor lala wa stratégie de la coordination des mouvements de l'Azawad noye bamanchi kele bulu koroye ulu kuku chefoni kambe benkera feminka sangoro bulu no blake kofe atufora kafo ku femenu ka waliya ku waliyali amakeni wasayi mahuludo oldo Ramadan nali bamanchi kele bulu no ye emelanu jenyo ye ali yu ka dandigeli kelaye nga olu yere ko ni fe ko ni yayi ka fo kama waliya be no de benkera minun kan chefo ani kambe ni buluno blakerala atunga nga senzen ka ala waliya ko waliya baliya ko uye Mali marabau dronde noye ngabinu ye anga jamana marabau ye olu yero fana fe bamanchi kele bulu nunu ndi bambe chefo ni kambe abiseka waliya wala jamana marabau kokolu no woreta la koi nga mahuludu oldo Ramadan nali emela nu jenyo ka dandigeli kelaye utuma kuni jamana marabau kokolu no do ko olu be feme yini jamana marabau fe ukana ni daluye mimbo jira aku no ye mahuludu oldo Ramadan ye nali emela mogo ka dandigeli kelaye aku chefoni kambe a josin do ye feme ni umanye sorobi fieu ode kafoko marfaka mine kele chewla uka kele chedinya marfatigi minumbe uka kele bla nimbi inkera kele bla fe ni bara wore be yini kaduma bara wore ka yini kaduma ale rekoni fe kuni ya me kafo mobi marfabla fo marfabla chogo ana bla kum kafo kele che hake minumbe ni ulu kan ka fara Mali soldasu kan ku manyedo o hake ku be makula fo akanye dondi fo famia de kasoro yala Mali bafe ka l'armée mi labe keleche munun labe no bina ke Mali soldasi uye ukanga ke chogo mina fo ka uka famunde wa uka waleya ulu yere kone fe samworo bamanchi kele bulu yero do be Mali duguluka o yero nunu atigiyabe ulu di bulu usago de bike o yero nunu na marfabu bulu ye ubu baka gwanfuru la kadu ye chogo mi ubakete chokel kukala maiga ayre asugandile asimi goita fe aku ni yayi kafo chefo ni kambe asebe masika la waleya fo akala yede laje chogo kurala sabu ake chogo yi kafo ka bisika waleya wa alere kone fe ko atena sika ke kuna kerabe abina ni geleude coordination des mouvements de l'Azawad mogo kote ko luma famu chogeli ya jirali minge kafo ko asebe inkanga yelemani haklimayai ko luma famu yala bafeka ni haklimayai abafeka munde fo ko lumo famu ulu yere kone fe benkera minkan bi waleya de adafale ko ube kangare minda chogel ko kala maiga na no fe mogo ye kuku koloshi ukana kujugu ukana flame barachi fiu sabu na chira femi mbe bwakono yo kangari dida kiwaru inzabana kabo kuna funi lasi sabu chama fongo feme mbulo ya ulu dasera ni bela jelema ambalmo me kalu temene uyasro bandau ale tumbe dulateme fanga nyimoyala aka jamana marabulu nyimo utunyi Muktar Wari bara do tum
bolo dara utunye jamana no ya faso Mali akabu kasi hake mima kilometre kare milioni ko Mali dugulo fenzende oye farafina yɛrɛ tlebi yanfan jamana ka dɔgɔ an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ farafina yɛrɛ a dugukolo kuru kara jamana minnu bɛ n'u ka bon ni Mali ye a man ca ten kosɛbɛ nka n'i ye an faso Mali ta an b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko maradugu n'o ye région ye o 8 de b'anw fɛ Mali kɔnɔ yan k'a sɔrɔ jamanaw bɛ yen anw ka bon n'o jamanaw ye siɲɛ 3 ni siɲɛ 4 i b'a sɔrɔ maradugu minnu bɛ yen n'o ye Faba maradugu ye n'a bɛ f'o ma ko région a dɔw ka ca ni anw ka région hakɛ ye siɲɛ 3 wala siɲɛ 4 nin ye fɛn ye fɛn min ŋaniya dɔ taara Mali fɛ o baaraw tun taara k'a di kulu dɔw ma ko ka yɛlɛma don jamana in n'o y'an faso Mali ye a maradugu cicogo la ka dɔ fara a caya kan u k'o de ma ko projet de réorganisation administrative a tun kɛra anw fɛ Bamakɔ yan nka ka kɔ Bamakɔ ɲɛ jamana maradugu a tun kɛra o yɔrɔ ninnu na jamana dugulenw b'a la jamanaden minnu n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye u k'u b'u ka jɔda ani u cɛsiri min b'a to jamana in a bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye cogo min hali an ka yɛrɛ maradugu o fanga ɲɛmɔgɔw n'u kolatigɛlaw an ka laada ɲɛmɔgɔw fana bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan nka yɛlɛma min n'o de ye ka yɔrɔ dɔw yɛlɛma ka kɛ région ye n'o ye yɛrɛmaradugu fabaw ye yɛrɛmaradugu sigidaw ye o labɛnni cogo kura in ye fɛn min a kuma ka ca bi kosɛbɛ n'i ko i bɛ Manden ta Manden yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ yɛrɛmaradugu ye o ni yɛlɛmani minnu n'o bɛ ka ko fɔ bɛn kɛra kan ka fɔ cɛfɔ ani kanbɛn u bolonɔbila sɛbɛn n'o ye accord d'Alger o cɛfɔ n'o bɛnkan sɛbɛn min ni malidenw y'u bolonɔbila k'a la n'u ni marifatigiw y'a kɛ n'a waati san 2000 ni san 15 n'o tun y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na kɛra sababu ye o ci min tun bɛ jamana marabaaw ni marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye k'u bolo jɔ k'u bɔ jɔ avril kalo tile 30 tɛmɛnen ŋaniya dɔ tun lasera ka fɔ Mali maradugu bɛna ci cogo kura la min tun ko fɔra ko jamana yɛrɛ maradugu fabaw a bɛ fɔ minnu ma ko région an bɛ don min i n'a fɔ ko bɛn 8 de don Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Mopti Gawo ani Tombouctou Kidal ani Minaka olu b'a kɛ 8 ye o ko k'a bɔ 8 na ko k'a kɛ 19 ye u kumaw de kɛn bɛ ka jamana labɔ bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye a jalakiw fanga bonyana kosɛbɛ k'a daminɛ jamana kɔrɔn fɛ fo ka se jamana yɛrɛ tilebinfɛ bolo fɛ ka bɔ jamana worodugu ka taa jamana saheli misali la sɛbɛn y'a jira k'a fɔ min ye Tombouctou ye Tombouctou ko bɛna kɛ cercle 8 ye arrondissement 32 commune 51 kibaruyaw y'a jira k'a fɔ kɛlɛbolo min ni kɔrɔnfɛla in kɛrɛnkɛrɛnniyana n'o ye Kidal mara ye u bɛ kɛlɛbolo min bolo n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye nin ye banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ ye min ni Mali yɛrɛ a bɔrɔtɔli ŋaniya b'u kɔnɔ fo ka se bi ma hali n'a kuma fɔlen a tɛna bɛn u ma ninnu ye faraɲɔgɔnkakulu ye banbanci kulu dɔw minnu ni jamana marabaaw u farala ɲɔgɔn kan anw fɛ Mali kɔnɔ yan k'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ani kanbɛn n'o ye accord d'Alger olu yɛrɛw ka fɔcogo la ko Tombouctou bɛ ka ci cogo min ko a tun ka kan ka misaliya de a tun ka kan ka lajɛ olu yɛrɛ ka fɔcogo la Tombouctou bɛ kɛ cogo min na laada minnu bɛ yen donko ni seko minnu bɛ yen lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ Tombouctou mara la ko u y'a fɔ cogo min k'o tɛ misali ta o kɛcogo ɲumanw kan a dɔ ye jumɛn ye Tombouctou yɛrɛ a mara dugu sigicogo donko ani seko ani laada minnu bɛ yen sɔrɔ sira minnu bɛ yen u ko misaliyara i b'a sɔrɔ dugu misɛnnin dɔw bɛ yen dugu fitinin dɔw bɛ yen u y'olu kɛ cercle ye k'a sɔrɔ duguba dɔw bɛ yen hali bi sawo olu bɛ arrondissement ya la Mohamed El Maouloud Ramadan ale ye coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw ka dantigɛlikɛla ye ale k'u bɛ fɛn min ɲini o ye k'a fɔ Tombouctou mara n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ ci cogo kura la ka yɛrɛmara sigiyɔrɔw ka yɛrɛmara fabaw ka yɛrɛmara dugu n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ olu bɛ fɛn min ɲini o ye k'a fɔ
akake ni Tumbuktu kaw be da duniya kuma la wa benga ke akechuka ninguma yingo ni ye jamana ilabobe dugu be ni mandinta ni Sikasu marata ni Kulukoro marata ni Kai marata ni Segu marata amango fanga buyene do fambe ukafochugo yefemi ko jamana marabobu beka ningo inge amake hali na ya sorokafo utuntara sigida ula kata mu kanyininga jabi labami nanabo ute mu ya sigiro mu bena chugumi kwa make ukechugula ningoni ye yeresago de fama uku bake kechugumi kadui kasoro jamana sigi chugula sigida uka sharia mimbe jamana sigida uka sigi chugu kufo nabe fo mako code de collectivité territoriale du Mali oye ajira kafo sigiro be nu kanga yelema kake yere mara duguye jamakulu hake do de be mo mana sigi mo de bi jatemene hake do de be no kera soro fenye otuma ibiseka ki yere mara duguye ko misali la tonka gosi rarus ani guna nunu mbela jelembe ka nyini kafo uluka ke udama cerclier do yere uluba nyini na uluka ke region ye kasoro una soro lika kankui ngambade umiye jamana marabo ye kirangada nyana jamana ministry bunda so minsigilendo jamana kono na marako ne fanga chema bolila o mu nyini ngale ko sebemi no bika ko fo ko seben lala kachani santanye bi sabu o seben labena kable baflasane san shegin kase bima fo itena se ka lawale ya fo kasoro kuma nyonya ukera kulufe kulumi nale tun sigira Moktarwan fe nuko mako comité d'orientation stratégique jamana yere ba fe ka dabali ni fere munu ndege no de Mali yere ba fe ka jojo chuku kura minuna kudona ni mafam yale munu nolu sugandira ukulu ulu debina ni ngoi ka senzen afora kafo awati ndado kulu na kara chifenye wala na maka chifenye kumi Moktarwan fle ale bora jamana marabulu nyemoyala unyemoya ndi kalifaleno chugel kukala maigalabi ukulu utikiton mamunu tun sugandira kake ukulu mgo ye nyimgo ya bunda sumi zigilendo kam Mali marabaw Mali kulatikelaw ka udemeni haklina ni fere kundena munu ngangata ni wale nununa ma biduru nyo hakedo bora politikiton na dugulew jamana yere akalangelaw na kodonaw kulu ni lala kabli marsikalot le bisaba adabo kuntunye ka jamana marabulu wati no tunye Moktarwan ye ka deme ni nyele Mali munu no lutunga nga kufo yoro munu be inafo wile sebugu afora kafo ulutunga kake serkli nga o yoro nunu yoro min tumbe wile sebugu tunga kake serkli sabu anga niya tuntara sambafla ani santani sheki nga kafo kube wile sebugu siri silengela ko ye filibanchi ya barabadi ko sabu kumi ye wile sebugu ye ko ukera serkli santani bulun fly yani silengeche mi marakala ka ufana ya jira kafo ulu sirle mi kera wala ubafe kulu sirle mi ke jurula ulu fana murutila awati temene nununa uye ponfla bela jelentike ko marakala ka yelma ka ke serkli inafo ngania tuntara chukumi akake ukechugula nya jira ula kafo mi jamana koronfelai gurumara rusu ka ufana ulu diminendo kosobe ko gurumara rusko ka yelma ka ke region ko yetlali kura min ke ko cercle ta nyogombe afara ka fo cercle nunu mbela jelenga yelma ka ke region ube chugo mina be ko region mimbe Mali kono abeta region buga nyombu yongula kasoro jamana de utunye la jebake na be fo mako conférence nationale souveraine utungo ko fenwo fenna manye ka fo beke Mali kono bita ko bitanye akanga keni Mali de unga jiede fenwo Mali de unga hamina koye ude kanga laje niye jamana kudona chama mbe minumbe politiki ku nyedo niye uluka miria uye ambalmo ni mbara nunu kuluminu tun sigilendo ningu labenina kabli afrikalo tlibisaba temene atunkera unfe bomokoya do ya jira ka fo minye bomokoye ku kake adama maraduguye ko minye bomoko kuminu ye koluka yelma ka ke arrondissement ye kuno kera ko fanga chesigi mimbe bomokoya ani yere maradugu minumbe fanga chesigi ani ma minumbi sugandi sigiro moufe ko fanga donna doluma mi bomokoya ye ko bomoko bina tlaka ke arrondissement woro ye nga wuje tlali mi nke
a ma kɛ mɔgɔw fɛla ye fiyewu dɔw yɛrɛ u taara yala Mali bɛ se ka yɛrɛ maradugu kuraw ci ka sɔrɔ jamana yɛrɛ dugukolo fan dɔw bɛ yen o yɛrɛ tɛ Mali ka mara kɔnɔ koyi u ko k'u bɛna Mali ci ka kɛ région hakɛ min ye o ye région mugan ye Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Kidal Tawdeni Menaka Buguni Dioila Nioro Kucala Kita Nara Bajangara San Douenza ani Gourma ni bɛna kɛ région mugan de min ye Bamakɔ yan u bɛna Bamakɔ bila lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen na ko commune urbaine 10 de bɛna kɛ Bamakɔ min ye commune fɔlɔ ye u bɛna kɛ quartier minnu ye Bulkasumbugu Bangoni Fajigila Dumanzana Jelibugu Korofina Nord Korofina Sud ani Sutiba commune filanan u bɛna kɛ quartier 14 de Bagadaji Sikoroni Ngomi Nyarela Menakura Misra Bozola zone industrielle Hippodrome Bakarebugu Sanfil Buguba Kenzambugu ani Konebugu commune sabana u bɛna kɛ Kimwaye Dar Salam Domi Gorobugu Wolofobugu Bolibana Centre commercial Bamako Kura Bolibana Dravela Bolibana Bajalan 1 Bajalan 2 Bajalan 3 Ngumirambugu Sogonafin Same Sirakɔrɔ Dunfin Kuluba Point G Kodabugu ani Kuluniko commune 4 na u bɛna kɛ quartier 6 de Lafiyabugu Hamdalaye Dogoduma Giringunu Lasa ani Taliko commune 5 u bɛna kɛ quartier 5 de Sema Badalabugu Turukɔrɔbugu quartier Mali Bako Jikɔrɔ ni Sabalibugu Kalabam ani Dawudabugu min ye commune 6 ye u bɛna kɛ quartier 14 ye Suguninko Mayambugu Banangabugu Falajɛ Janengela Sokoroji Misabugu Nyamakoro Yirimajɔ Senu Sirakɔrɔ Negetana Nyamana Tabakoro ani Jatula komi ye commune 7 ye u bɛna kɛ kin 9 ye Jikɔrɔ ni Para Sɛbɛninkɔrɔ Sibiribugu Kalabanbugu Samaya Kanajigila Mamaribugu Samanko Plantation ani Kabalabugu commune 8 u bɛna kɛ quartier 8 de Kalabankuru Ngolobugu Kurale Ngwana Misalabugu Sabalibugu ani Kabala commune 9 u bɛna kɛ quartier 6 de fo ka se commune 10 ma nka kuma wɛrɛw bɛ yen minnu nin kɔni ye kibaruya minnu an ye ninnu fana sɔrɔ nka yala ko bɛna kɛ cogo di mandenkaw kɔni a kɛra i n'a fɔ nin gɛlɛya in bɛ olu fana fɛ yen Ibra Ɲɔlɔciw ale sera ye a ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu filɛ nin sibiridon an ye an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka se yanfoyila denmisɛnnin tun ye an wele fɛn min ye poste de douane dɔ bɛ Karatu ɲɛfɛ o ye yanfoyila dugu dɔ ye Karatu bɛ ni tɛmɛna yanfoyila la sani ka se kalan na o poste de douane nin de douanier minnu bɛ yen tuma dɔw u ka fɔ la u bɛ tuma dɔw u b'u u ka finiw u b'o di indicateur ma indicateur ye jɔn ye o ye maa minnu bɛ trafiquants yira douaniers la ka taa kunnafoni d'u ma nin trafiquants bɛ yan fɛ nin trafiquants bɛ yan nin mobile bɛ yan fɛ nin b'a kɔnɔ ni douaniers b'a minɛ o ye dugu den dɔw fana ye Karatu ka den dɔw fana nka basima yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ min ye douaniers y'u ka finiw d'u ma u taara ka taa u yɛrɛ balimaw denmisɛnnin sanu bolaw minnu bɛ yɛlɛ sandiliw kan sufɛ u bɛ torche da dɔw ɲɛ kan o de la sa dɔw nana katakatani na mototigi dɔw ye torche daw ɲɛ kan o bɔra ka bin kelen sara kelen an nana ka bɔ yanfoyila k'o to dɔgɔtɔrɔso la o de la o ye lajɛ kɛ denmisɛnninw tun ko k'u bɛ taa douanier so jeni nka cɛkɔrɔba ninnu wulila k'a f'u ɲɛna dugutigiw ni a ɲɔgɔnnaw k'u ka sabali o sabali ni o ɲɔgɔn lajɛ de kɛra yanfoyila sibiridon ni u ye kunnafoni dilaw wele an ka taa u lamɛn o kɛnɛ kan sa an ye maa minnu sɔrɔ olu ka kumakan filɛ nin ye u ka seereya. Ne tɔgɔ ye Idrissa Traoré ka bɔ Banɲagara mais n sigilen don Kalaban yan bi. Ne tun bɛ baara kɛ Jɛgɛnda la. Ala y'a kɛ sufɛla n ko n bɛna déplacer n bɛna taa kalan na. Ne tɛmɛna Karatu ne sera Nufara kɔti la faamaw ye ne lajɔ yen. Ne jɔlen mobili b'u bolo u y'a mobili jɔ ka fari ɲɛsin musotigi dɔ kun natɔ don u ni vitesse ba bɛ ka na mobili fari y'aw minɛ olu y'a goudron bila ka katakatani kɔfɛla minɛ kelen ni sara o yɔrɔ bɛɛ kelen ni jogina o yɔrɔ bɛɛ u ko bɛna boli Ala y'a kɛ Jakarta tigi dɔ fana bɛ mototigi ninnu kɔfɛ ka na u bolila min kɛ parce que mobili minɛ yɔrɔ tɛ yen n'o tɛ ne kun bɛ dula la Jakarta tigi y'aw gɛn ka taa fo u ka o surunyana Badogo la
jagatati ko ma sɔn ka jɔ ko a ka bɔ olu kɔ ale fana kɔ seginna ka na ala y'a kɛ sanni o ka kɛ a y'a sɔrɔ zipukɔrɔsitigi dɔ nana an sɔrɔ yen k'an ta an bolo kɔfɛ an m'o sɔrɔ an tɛmɛna ka taa dugutigi fɛ ka taa kuma ɲɛfɔ dugutigi ye o de ala sago aw sago a kɛra ten awɔ Lamine Sidibe an b'i fo i Sidibe ye karatu dugutigi ye bi an bɛ yan fo i la a ye kunnafonidilaw wele dusukasi jumɛn de b'aw kan kun jumɛn de y'a kɛ aw ye kunnafonidilaw wele mun de bɛ karatu wasolon ka denw ni douaniers cɛ bismillah ala k'an sababu mɛn tu ni ye ɲininka kɔrɔfɔ na diyara n ye y'a ye an ye kunnafonidilaw wele basi tɛ n'i tɔɔrɔla i bɛ kana bɔ tɔɔrɔ dɔ de b'an kan a y'an degun kosɛbɛ n'an ko k'an bɛ an t'a dimi bɔ an bɛ tila ka jamana fana sariya sɔsɔ o la an b'a ɲini jamana sariyatigiw fɛ u k'i tuloma jɔ ka nin lamɛn n'i y'a sɔrɔ nin ye Mali tagabolo yɛrɛ ye an k'o dɔn o y'a jumɛn ye an fɛ yan dɔn in de bɛ indicateurs ta yan Wasolo yan dugu den a ye yɛrɛ sigi a ye Sise yɛrɛ sigilen bureau la duguden ye birina mɔgɔ kɔ kungo kɔnɔla ye bon o ka gɛlɛn an ma ka kɔrɔ an y'a kuma kɛ ka kɔrɔ an y'a kɛlɛw kɛ ka kɔrɔ n'a tɛ se ka dabila parce que ni denmisɛnnin ban baara ma i bɛ sɔn ko bɛɛ ma bon mais dɔn min fana bɛ na o fana t'a ɲini k'a fɔ nin tɛ jamana sariya kɔnɔ nin ye jamana sariya ye o t'o ɲini k'o faamu ka ya baara sumaworo ma o na ka dugu bɛ samedi wa samedi dɔ la jumalon sufɛ ka dugu bɛ samedi dɔ la ni hakili ma bɔ a kɛra seli kɛ tile tannan don bon ana denmisɛnnin dɔ bɔra sufɛ k'a bɛ taa dugu dɔ la karatu ani nin fara ni ɲɔgɔn cɛ u taara sɔrɔ douanier ye katakanitigi lalɔ bon katakatani jɔlen sira fan dɔ fɛ a yɛrɛ fana ka mobili jɔlen sira fan dɔ fɛ o ye moto mankan mɛn min kɛ o b'a a ɲinina k'o fana lalɔ u ye mobili fari gosi o mɔgɔw ɲɛ kan k'o fana nana ka na don katakatani kɔrɔ a mɔgɔ fila ka kelen kɛ sur place tɔ kelen o banabagatɔ don hali tan an bɛ yɔrɔ min na a bɛ dɔgɔtɔrɔso la kɔni a ka fisa mais an bɛna min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u k'an bila minɛn kɔnɔ min kɛra min ye kana minɛn ye parce que nin n'a ɲɔgɔnna ni jamanaden murutira n'i y'a ye gɛlɛya tɛ ka ban Mali kɔnɔ dansago de bɛ k'a kɛ koyi a ɲɔgɔn dɔw delila ka kɛ san 1992 Jogo Keita voilà Yafoyila hakili b'o la o kɛra hakili b'o la o kɛra yan bon nin kan ka kɛ nin siɲa sabanan de Wasolo yan kelen fana kɛra hakili b'a la k'o kɛra Bugudalen mais n t'o kunnafoni dɔn bɛrɛbɛrɛ o kɔni fara ɲina k'o kɛra Bugudalen o fana tigi sara mais nin bɛɛ ye douanier ya mɔgɔ fagalen di dɔw contraire kɛlen douanier yɛrɛ fagala o senfɛ Djigo ta o do Djigo yɛrɛ fagala bon nin min fana denmisɛnw tun la k'a bɛ taa douanier so jeni ne ko ka ye dusuman dɔ ni sariya dɔ de b'an kunna an ka sariya la mais ni sariya ye a kiti tigɛ a tigɛ cogo la an b'an wasa kun ma ni sariya ma la kiti tigɛ a tigɛ cogo la an sigiɲɔgɔn douanier di an sigiɲɔgɔn douanier so di n'an fana b'an ta sara cogo min an b'a sara ten an kɔni b'o hukumu kɔnɔ bi mais a ye ta ne bɛ ɲini jamana fɛ jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ ka nin dimi bɔ jamanaden nɔ a lɔn k'a fɔ douanier ka kan ka kɛ cogo min n'o fɛ tu gɛlɛya b'anw kan yan dɛ. Aw ka maires ni procureurs ni juges u b'a kalama. bon maire aw ladɔnniya la. maire b'a kalama procureur b'a kalama juge bɛɛ y'a kalama bɛɛ bɛ saya in kalama parce que saya in kɛra yɔrɔ min o yɔrɔ ye ne fanga bonda tɛ an fɛ Wasolo yan ne ma min wele n y'a bɛɛ wele k'a fɔ ɲɛna mais hakili la k'a fɔ ko u yɛrɛ bɛna n jaabi min na n t'o ye jaabi kɔnɔ n t'o y'a kɔnɔ parce que a ye fɛn la ko ba tɛ a ko kuma bɛɛ bɔ a la a ye kɛla yɔrɔ min dɔrɔn ne yanfɔla CP wele k'a ɲɛfɔ ɲɛna o y'a sɔrɔ ko kalana CP parce que a kɛla yɔrɔ min kalana commune kɔnɔ kalana CP y'ale wele ka kɔn ne ka weleli ɲɛ ne y'a wele bon ale ye ne jaabi cogo min o yɛrɛ ma nɔgɔya ne ma o ma nɔgɔya ma bon hali tiɲɛ la ma nɔgɔya ma parce que ale ko accident ka se an ka yɔrɔ la bon ko bon k'a na mɔgɔ tɛ moto bori ko ma ko sani bɔra ko bɛɛ bɛ ka moto kura san u ni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sila rɔ. Yanfoyila CP de y'o fɔ. Yanfoyila CP de ye nin kuma in kɛ ka an jaabi bon ne kuma ɲɛfɔ an ka maire fana ɲɛna bon o kɔni o y'a seko kɛ parce que ale k'an ka mun wele maire adusɛn dɔ Moribo Sidibe ale k'an ka mun wele k'a da o tolo kan ale ye wele k'a ɲɛfɔ o ɲɛna mais ka bɔ alo ma fo bi fanga bonda kɔni ma se anw fɛ a kɛra cogo di wala a fɔra cogo di dɔ ye min yɛrɛ a sababu kɛra mun ye ne hakili tun b'a la saya yɛlɛ don n ko dɔ sefu bɛɛ ye kɛnɛ kan ka taa yira an na k'a fɔ accident de don a ma dabɔ a kama ka bɔ alo na fo bi kan ka kɛ kasara ni tile 12
tan nan jateri bon ama ye ama kuma kamɛ a yɛrɛ ma lɔsɔnyɔ wulila ale bɛ min ɲini na dɔrɔn a bɛ ka don famaw kan sen kan ka lɔ ko kan cogo min ale bɛ ka o interfaçon de ɲini mais n'a mɔgɔ ye tiɲɛni kɛ o ku bɛ taale kana ko hali bi fɔ an kɔni an fana sigilen b'o sigi la mais ne kɔni bɛ min ɲini jamana fɛ jamanadenw ka mɔgɔ tɔɲɔliw ka hakɛ ɲini ka d'u ma n'o kɛra jamana bɛ suma sinon ni mɔgɔ caman tɔɲɔla ni mɔgɔw ko ko bɛ tɔɲɔ funteni na bɔ o tɛ famaw ka hɛrɛ ye wa jamanadenw fana tɛ hɛrɛ sɔrɔ a kan minnu bɛ min fɔ ka fara na kuma kan ka d'u ma tɔɔrɔya min kɔni b'an kan yan bi an sigilen tɔɔrɔya min cɛma o ye nin hali sini fana an ma kansi sɔrɔ a la n'an bɛ se k'an bolo kɛ min na parce que an bɛ PV min nɔfɛ k'o kan ka se juge la a tile 10 ni kɔ ni PV ma se mais kunun ye zaramukɛ wele a ko juge ko min banana ko kɔnɔ n'o kɛnɛyara k'a ye min bɛ kuma i b'o kan ta ko fara PV kan ko ka PV ladon bon o yɛrɛ ye n dusu suma dɔɔni parce que n y'a lɔrɔ sisan hali bi nin kɛ bɛ baara in kan an kɔni bɛ lo min na bi u ye nin ci hali min ye munorokaw ye cogo min munoro ka ɲɛta bɛ sabati olu fana tun ye kunnafoni di baro kɛ olu fana tun kan ka kɛ cercle ye kabili san 2012 waati bɛn tun kɛra o sigicogo dɔw kan lajɛ tun kɛra Mopti u dakun fana kan san 2018 kɔsa in na olu nana ye k'a fɔ olu sen tɛna sɔrɔ a ko la olu kɔni fɛla ye fɛn min ye famaw ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min n'o de ye bɛn kɛra minnu kan a ka waleya min ye Sidi Ongoiba ye tɔn min sigilen don Mondoro JDD a n'a ɲɛta sabatili la ale ye dantigɛli kɛ ani seereya minnu fana sɔrɔla kɛnɛ kan donkibaru ka ciden min tun bɛ yen olu ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu filɛ nin anw ta tɛ k'a fɔ ko ka cercle Mondoro créer an bɛ fɛ ka kɛ a damana cercle ye o tɛ fɛn bɛɛ y'a yira bi k'a fɔ Mondoro cercle n'a bɛ daminɛ Bulkesi la ka na bila fo Ortongo la n'o bɛ fo Yɔrɔ commune n'o bɛ Koro fɛ ni espace i bɛ se ka 190 km boli o espace kelen kɔnɔ k'a fɔ ko o yɔrɔ tɛna kɛ cercle ye o bɛ to ten san laban in kɔnɔ an ye gɛlɛya o gɛlɛya ye Bulkesi jɔn tɛ Bulkesi tɔgɔ dɔn Mali la gɛlɛya minnu kɛra a kɔnɔ fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ o gɛlɛya ninnu bɛɛ de kama an y'a ɲini ka kɛ cercle ye ka kɛ cercle ye parce que k'an bɛ kɛ cercle ye diyagoya o tɛ fɛn dɔ bɛ yen bi Mali la n'i y'a ye bi gɛlɛya nana an ka zone in kɔnɔna na administration de tɛ yen administration tɛ Bulkesi administration tɛ Tigila administration tɛ Yangasaju a tɛ Juluna anw hakili la n'an ye administration ɲininkali kɛ a kana nin zone kɔnɔna na o b'a to basigi bɛ na kɛlɛ minnu bɛ yen minnu y'a to mɔgɔw b'a to k'a fɔ ko État kana se kɛ sababu ye ka mɔgɔw gɛrɛ État la an taalen concertation na Mopti an y'an ka nisɔngoya yira depuis parce que gouverneur nalen u nana sɔrɔ rassemblement ba dɔ bɛ da la manifestation bɛ ka kɛ k'a yira k'a fɔ k'an y'an ka nisɔngoya yira a ko la an y'an ka nisɔngoya yira o yɔrɔ la maintenant anw bɛ cadre dɔ de kɔnɔ o cadre ye mun ye o ye la coalition des régions non opérationnelles je pense que olu tigilamɔgɔw n'an ye baara kɛ nin kɔnɔna na pour que k'an ka région opérationnaliser région opérationnalisation dan tɛ région dɔrɔn créeli ye mais cercle ni service déconcentré bɛ yen a n'a décentralisé bɛ yen donc o kɛlɛ bɛ sen na an kɔni bɛ fɛ ka to le maximum possible république kɔnɔna na dans le cadre républicain pour que k'an ka nisɔngoya ni fɛnw bɛɛ yira sariya sira fɛ parce que jamana faamaw kɔ parce que olu de ye critère ninnu bɔ anw m'a ɲini ka kɛ cercle ye u ka proposition fɔlɔ min bɔra 2012 o de y'a yira k'a fɔ ko Mondoro bɛ se ka kɛ cercle ye et que ni arrondissement damadɔw ne ye mun fɔ olu bɛ se ka kɛ arrondissement ye et commission nationale sigilen a kan 2018 u y'a yira fana k'a fɔ k'a maintenunen don maintenant an ka grande surprise la n'a bɔra la an bɛ ɲininkali kɛ parce que nin zone in tɛ se ka to no man's land ye k'a fɔ ko fanga tɛ yen foyi tɛ yen bɛɛ bɛ n'i sago k'a la o tɛ se ka ɲɛ donc an ka kɛlɛ kun ye nin dun ye Mondorokaw ye nka min ye Manden ye Mandenkaw fana ye lajɛ kɛ Rajal ale ni Cu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ka bɔ yen olu fana ka kɔnɔguwan n'u ka kamanaguwan na an ka Rajal an k'ale lamɛn Jose weleli tun kɛra Manden kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ commune de Manden dugu 25 u bɛɛ maralen don ni sigiduguba min ye o de ye Wɛnzɛndugu ye Wɛnzɛndugukaw y'a yira k'a fɔ kibaruya kura min n'a bɔra gafe kɔnɔ k'a yira k'a fɔ Wɛnzɛndugu ale bɛna fara kangaba kan nin kɛra kibaruya min ma bɛn Wɛnzɛndugu sigibagaw ma o de kama u ye wele bila dugutigiw denmisɛnninlakaw mɔgɔkɔrɔbaw fo ka se kunnafonidilaw ma Wɛnzɛndugu balontan kɛnɛba sanfɛ ka ni dantigɛli wale ninnu kɛ wa u y'a yira jamana faamaw la fana ka f'u ma faamu cogoya min na kanajigila ni samaya ani mamaribugu olu bɛ se ka fara Bamakɔ duguba kan cogo min na ko Wɛnzɛndugu tɛ fara kan Wɛnzɛndugu min n'ale ye dugu ninnu bɛɛ ɲɛminɛbaga ye wa k'u kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ko Wɛnzɛndugu ko laɲini fila t'u la u ka laɲiniba o ye de Wɛnzɛndugu ka fara Bamakɔ kan ka fara district kan
kan an kɔni tun bɛ kɛnɛ kan an ye ɲininkaliw kɛ ɲininkali ninnu daminɛra ni comité d'initiative pour le développement de Wɛnzɛndugu n'u k'a ma ko SIDO o ɲɛmɔgɔba yɛrɛ Abubakar Tangara an nana se musolakaw ma fo ka se jeunesse maaw fana ma an ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ kɛnɛ kan o kɔrɔfɔ ninnu olu de ye nin ye radio ɲɛtaa tɔgɔ la k'a fɔ aw bɛɛ bisimila o la bamananw ko n'i ye mɔgɔ wele n'i ma fɛn d'a ma i na fɛn fɔ a ye n badenw aw ka wele bi SIDO fɛ alhamdulilayi foyi tɛ hɛrɛ kɔ ka d'a kan SIDO ye tɔn ye i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na tɔn min a sigira yiriwa kama n'an ko ma développement ka dugu développer k'a yiriwa anw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di an sigida la an ka dugu kɔnɔ fɛn min bɛ o ko ninnu ka dangari an ka hɛrɛ ni an ka yiriwa la an bɛ se ka olu concilier cogo di donc SIDO ye sentinelle ye SIDO ye jateminɛkɛla ye su ani tile an bɛ taama o fɛn ninnu nɔfɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o hukumu la an y'a ye k'a fɔ anw ye jamanadenw ye Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a la ɲɛmɔgɔw ye kibaruya dɔw ta ka décision projet dɔw ta ni o bɛ wele découpage administratif ni o ye mara cɛbɔli ye u ye o projet min ta k'a boloda an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka sigida ye kɛrɛnkɛrɛnnena Wɛnzɛndugu anw b'an yɛrɛ sɔrɔ cogoya min a ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ anw bɛ min ye o kɔnɔ o ye segin kɔ de ye o tɛ taa ɲɛ an dun b'a dɔn o ɲɛmɔgɔ ninnu fɛnɛ u ka laɲini tɛ anw ka segin kɔ fili bɛ se ka ye a la walima an kun t'a kalama o bɛ se ka ye a la tuma min na an bɔra a kalama an ye wulikajɔw kɛ ka d'a kan an bɛ dugu kɔnɔ dugu min autorité coutumière bɛ yen autorité administrative bɛ yen ne yɛrɛ ye n ka téléphone ta n ye dugutigi wele n ko ni kibaruya in bɛ sen na o ye jumɛn de ye Wɛnzɛndugu projet min ni a kɛlen don découpage administratif la Wɛnzɛndugu taar'i yɛrɛ sɔrɔ Kangaba cercle fɛ ka Wɛnzɛndugu rattaché Kangaba la alors que aw ni dugu fɛn fɛn bɛ dancɛ bɔ n'o dɔ ye Kanajigila ye n'o dɔ ye Mamaribugu ye n'o dɔ ye Samakɔ ye n'o dɔ ye Samaya ye ni dugu in bɛɛ lajɛlen projet min kan ka waleya olu b'u yɛrɛ sɔrɔ Bamako n'o ye district ye donc i tɛ se ka don Wɛnzɛndugu kɔnɔ n'i ma tɛmɛ dugu minnu fɛ olu bɛɛ rattachelen don Bamako la mais Wɛnzɛndugu anw bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ Kangaba anw ni Kangaba cɛ a ka ca dɛ fɛn fɛn ye kilomɛtiri 80 ni kɔ ye a bɛ se o ma anw ni Bamako cɛ n'a janyana kilomɛtiri 1 donc an ma se k'o faamuya n ye dugutigi wele yala e bɛ ko dɔ kalama nin ko in na wa baara min kɛlen don i donna a la wa a ko u sera n ma siɲɛ 1 u nana n ɲininka n ka so ka hakilila ɲininkali kɛ hakilila min bɛ fɛ n y'o fɔ mais e filɛ ka min fɔ sisan n'o tɛ kelen dɛ donc nin tɛ ne fɛlako ye wa ne yɛrɛ tun t'a kalama ni e ka fɔli tɛ sisan ne tun t'a kalama donc dugutigi tun t'a kalama k'a fɔ ko Wɛnzɛndugu rattachelen don a bɛna rattaché Kangaba la o kɔfɛ n ye président de l'autorité intérimaire wele n kumana fɛ n ko yala projet min filɛ nin ye découpage administratif ko kun kan e bɛ dɔ kalama la o ale fɛnɛ ko an sen donna baaraw la mais k'a fɔ ko projet in ka kɛ tan n t'o kalama dɛ an sen donna baara la an ye laɲini kɛ cogoya wɛrɛ la ni o de ye an k'an yɛrɛ sɔrɔ Bamako an bɛɛ ka taa Bamako ka kɛ commune 7 ye an kɔni ka fara district kan mais k'a fɔ an k'an yɛrɛ sɔrɔ cogoya wɛrɛ la o ma kɛ ne ka laɲini ye dɛ donc an y'a faamuya k'a fɔ ko baara min ni a waleyalen don tiɲɛ yɛrɛ la Wɛnzɛndugu sigibaw ka ko tɛ a cɛw n'a musow a ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw olu si ka laɲini tɛ wa baara in kɛra cogo min na a ma kɛ n'u sago ye a ma kɛ n'u ka hakilila ye o hukumu la an tɛ se ka sigi ten an bɛ sariya jamana kɔnɔ o tuma na an ka wuli ɲɛmɔgɔ minnu ye baara ninnu kɛ an ka u bɔ a kalama o tuma na o hukumu la an ye lɛtiri sɛbɛn an y'a ɲini o lɛtiri in kɔnɔ k'a fɔ anw bilala Kangaba fɛ Wɛnzɛndugu rattachera Kangaba la nin projet in na n'o ye projet de découpage administratif ye o tuma na an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni o de ye le gouverneur de Kulukoro nin waleya min filɛ nin ye nin t'anw ka hakilila ye ka da nin région ni nin région in kan o tuma na an b'a ɲini fɛ ayiwa i ka segin kɔ komi a ma lawaleya fɔlɔ o tuma na an b'i fɛ ka bila district de fɛ an ka rattaché Bamako la an y'a ɲini ni o baara in bi kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugu kɔnɔ ni i ye kulukulu ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ tɛ taa kulu minnu kɔ dugu sigili la jamana sigili la an y'u bɛɛ wele minnu b'an fɛ yan Wɛnzɛn an ye dugutigi wele an ko dugutigi ni hakilila bɛ anw na anw SIDO mɔgɔ o tuma na a ka di an ye gafe min n'an bɛ fɛ k'a kɛ sɛbɛn min n'an bɛ fɛ k'a kɛ an bɛɛ ka jɛ ka kan kelen fɔ a kɔnɔ k'an bolonɔw bila a la dugutigi ko baasi t'a la o tuma na o ko teliya
ɲani ne yɛrɛ ka sɛbɛn lase dugutigi ma a tilala k'an wele a ko ye min fɔ a ye si ɲɛna vraiment an tɛ fɛ nin ka kɛ fiyewu n'an kɔni ratachera Kangaba la o ye segin kɔ de ye an ma o tuma na an ka teliya an ka nin baara in kɛ papiye n'a bannen don a bila ka na joona donc an ye papiye in kɛ an miirila kulu la an miirila kulu jumɛn na an ye dugutigilakaw fɔ ni olu ye an ka ɲɛmɔgɔ ye alimamilakaw an y'u wele ka kibaruya in da u tulo kan an y'o baara in kɛ fɛn min ye an ka jeunesse an y'u wele aw minnu ye denmisɛnw ye ni de bɛ dugu kɔnɔ dɛ o tuma na aw hakilila ye mun ye u ko k'an k'an teliya an ka na n'a ye fɛn min ye an balakaw ye an y'olu fɛnɛ wele ka ni kibaruya in da u tulo kan u y'u ka tɛgɛnɔ bila a la o tuma na tuma min na o baara in kɛra an ye gafe in ta an taara déposer Kulukoro gafe in déposeli an ko bon tiɲɛ don Kulukoro y'anw ka région ye an tɛ se k'an pan Kulukoro kun ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais ko in yɛrɛ bɛ latigɛ yɔrɔ min na ni o ye ministère de l'administration territoriale ye et de la décentralisation an k'olu bila en ampliation donc sɛbɛn in kɛra décharge min dara an ma Kulukoro an tilala ka o fɛnɛ kɛ ka taa ni a ye yanni ka taa bila ministère la parce que ils sont ampliataires donc o waleya in kɛlen kɔfɛ an nana sigi ka hakilila munumunu kɛ an ko yala ko an b'a to ten wa an y'o min kɛ o bɛ wasa kɛ wa bɛɛ bi jamana in papier ko kalama gafe ko kalama an ko ayi an kana da gafe ma an ka wuli halisa an ka ŋaniyadira kɛ ka ko in k'a dɔn k'a fɔ k'a sabati ko in tɛ siri dɔrɔn ka ko ye mais k'a waleya k'a jira k'a sabati o tuma na an ka jama wele ka jama fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan ni Kangaba kɛra an ka cercle ye o kɔrɔ ye di ni e ka mago fɛn fɛn nana fɛn fɛn ye tribunal kunda ye i bɛ taa Kangaba de i bɛ taa ɲɛnabɔ ye n'i ka mago fɛn fɛn nana fɛn fɛn ye préfecture kunda ye k'a tɛ ɲɛnabɔ f'i ka se préfecture la o tuma na f'e ka taa Kangaba o n'a ɲɔgɔnna caman gafe kow b'o la cogoya wɛrɛw b'o la o tuma na e bɛ se ka fɛn min ɲɛnabɔ ka wuli dɔrɔn kilo kelen on est à 15 km de Kati o tuma na a mana kɛ cogo cogo an yɛlɛ ka di ye mais k'i ta ka bɔ o taaɲɛ kɔnɔ o lafiya kɔnɔ ka t'i bila yɔrɔ wɛrɛ an y'a ye k'a fɔ a tɛ foyi se an ma fo degun kɔ Wɛnzɛndugu population ka laɲini ye min ye ni o de ye yanni projet in ka bɔ a kɔnɔ ka an bila rattaché district la u ko o waleya o de y'an ka laɲini ye. Ne bɛ kuma Wɛnzɛndugu musow tɔgɔ la musokuntigi ka yamaruya kan an bɛ jamana bɛɛ min fo an sera yan an ye kibaruya dɔ mɛn k'an bɛ ka fara Kangaba kan o kibaruya o ma diya n ye an musow y'an fara ɲɔgɔn kan kuma bɛ lase yɔrɔ min na an bɛ fara an ka cɛw kan pour que k'u dɛmɛ an ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo min na an bɛ Wɛnzɛndugu musow fo an bɛɛ nana manden bɛɛ Wɛnzɛndugu musow bɛɛ tɔgɔ la an kɔni musow an b'a fɛ an ka fara Bamakɔ kan an y'u y'an ka commune 7 ye n'a fɔra ko ka anw bɔ Wɛnzɛn yan ko ka taa n'anw ye Kangaba an ka u denw ka wolosɛbɛn ko b'o la furu papier ko b'o la papier caman ni cɛw tɛ se ka min kɛ an yɛrɛ musow b'an jɔ k'o kɛ an bɛ fɛn caman kɛ ka cɛw t'u ka baarakɛyɔrɔ la jiginni ko papier ɲɛnabɔ u denw wolosɛbɛn ko n'a fɔra k'an ka bɔ yan ka taa Kangaba ko ka t'o ɲini a bɛ kɛ baara y'an bolo an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ u bɛɛ k'an dɛmɛ an ka fara Bamakɔ kan u k'an dɛmɛ Wɛnzɛn fana ka fara Bamakɔ kan an bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que an kana fara Kangaba kan a Kangaba taga o t'an ka la o t'an ka fɛɛrɛ foyi ye a nafa t'anw kan a degun de b'anw kan Wɛnzɛndugu musow bɛɛ tɔgɔ la an t'a fɛ bi an ka fara Kangaba kan an t'a fɛ sini an ka fara Kangaba kan an bɛ Bamakɔ de fɛ an ni Bamakɔ man jan n'o tɛ musow sɛgɛnnen don n'a fɔra k'an ka fara Kangaba kan sisan bɛɛ b'a degun dɔn sira man ɲi bɔ yanni Kangaba ka jan n bɛ bɛɛ fo a kɛ to bɛ kuma kan. an bɛ jama nabaga bɛɛ lajɛlen fo ne ye Galabu Jara ne ye Sido Tɔnde en même temps Wɛnzɛndugu jeunesse o président o kalifalen don an ma nin wagati in na découpage ko in na effectivement président y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ y'a information sɔrɔ lettre min kɛra n'a taara ne ka vice président yɛrɛ de y'a signé parce que a y'a sɔrɔ ne tɛ yan nɔ mais j'ai été tellement surpris k'a fɔ Mali belebeleba in topographe ɲɛnamaw bɛ yen mɔgɔ kalanenbaw bɛ yen quartier ka tila ka ta k'o étudier ka tila ka taa Wɛnzɛn fara Kangaba kan a bɛ n'a fɔ n'i ye wagati na Maroc ko k'u bɛ don Union européenne na a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɛ continent africaine na i b'o ta ka t'o bila Europe quoi i b'o don Europe organisation na k'a fɔ n'o ka fɛn o fɛn bɛ ɲɛnabɔ
o bɛ ɲɛnabɔ Europe fɛn dɔ a ka gɛlɛn a faamuyali ka gɛlɛn anw yɛrɛ ma en tant que jeune parce que an b'a ye k'a fɔ anw ye denmisɛnninw ye an ma caman ye mais nin fɛn ninnu caman bɛ kɛ maakɔrɔw fɛ mais ni maakɔrɔw yɛrɛ ye découpage kɛ nin cogo la a b'an jɔrɔ dɛ surtout anw fɛnɛ ani an balakaw anw ye denmisɛnninw ye anw fɛnɛ denw ka kow bɛ nali n'a fɔra an ka taa an denw ka nationalité minɛ kan ka ban 90 kilomètres d'ici ou bien n'u b'an dɛmɛ ni passe ko on ne sait pas mais fɛn min kɔni don a cɛ man ɲi wa an b'a ɲini u fɛ halisa olu de y'a baara kɛ olu a compétence n'a fɛn bɛɛ b'olu de la olu de bɛ se k'a yɛlɛma suko ani dugusajɛ cɛ donc an b'a ɲini u fɛ u ka nin ko in u k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na a tɛ wɛnzɛn arrangé a tɛ Mali arrangé parce que a bɛ kɛ sababu ye moyen tɛ mɔgɔ min ye o tɛna se ka taa den ka papier minɛ nationalité ou bien fɛn dɔw ɲɛnabɔ par exemple mɔgɔ min kan ka jugement supplétif kɛ i den ka papier la si tu n'as pas les moyens tu es obligé de rester ici i den ka avenir a bɛ don bɔgɔ la a bɛ tiɲɛ jamana de bɛ perdre donc ayons ce courage ka a fɔ jamana ye adage dɔ b'a fɔ ko être brave ne signifie pas à ne jamais avoir peur, mais qu'on ne laisse pas la peur nous empêcher de faire ce qu'on a vraiment envie de faire. Donc, à ma une autorité au fait, ou à ce niveau de l'Oina, ou à un jeunesse, à Tchorbo ou à Doutiou, il était un chiffre à la couille. N'a au lieu de la développement de Kama, tiens, la Kama, il nous fait, il était un développé. Nous avons ce qu'il faut faire. Ka bɛɛ fo mais n tɛ bɔ kuma kɔnɔ parce que an ka mɔgɔba dɔ bɛ yan nɔ n'o honorable Musa Kamara ye an b'a fo kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ Sido ka mouvement fɛn o fɛn a bɛ na et puis hali a bɛ Sido dɛmɛ domaine wɛrɛw kan donc an b'a fo c'est le lieu mɔgɔ n'a ye fɛn o fɛn kɛ i b'a fɔ wagati min na a bɛ yen parce que n'i sara nafa t'a fɔli la donc an b'a fo ka a barikada ka bɛɛ lajɛlen fo a ka to bɛ na salila Muhamadu